Kachitane genga wangani kena sanuma bayengono. Émission mandi ale bina daminɛ sisan. Bi ani belebele ka belebele dɔ bi ɲɔgɔn bolo. Kanubagaw ne yɛrɛ t'a dɔn bɛna min fɔ ni na. Ani belebele dɔ de bi ɲɔgɔn bolo bi. Ne b'a tɔgɔ daminɛ de fɔ mais ne t'a jamu fɔ aw yɛrɛ aw bina dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min don. N'aw y'a ye a bina dɔn k'a fɔ ko belebele de b'an bolo bi. A tɔgɔ kɔni ye ko Aliyu. Mais belebele b'an bolo an ka studio farimaba in kɔnɔ bi. An b'a fɔ a ye a yɛrɛ k'a présenter aw ni aw la. Aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an ka belebele la cogoya min na. Ani sɔgɔma. Wari sɔgɔma. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an lamɛnni jamaw ye. Alhamdulilayi. An b'a fɔ awuzubilahi mina shetani rajim. Ayiwa an bɛ sitanɛ gɛn ka bɔ baro kɔnɔ. Donc o la k'a fɔ ko kanubaga bɛɛ lajɛlen lajɛbaga bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Bɛɛ tulo b'i la. 2020 kɔnɔ an bɛ foli lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Min bɛ Mali kɔnɔ min tɛ Mali kɔ kan. Awɔ. Ani Sirifila. O yɔrɔ y'an ka sababu ɲuman ye. Donc an bɛ foli lase Sirifilaka bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ lajɛlen tulo b'a la. O kumana nin ye Alu de ye Zikiri Alu Kulibali. Nuhun Danbɛlɛ Alu. Ala. Nuhun Danbɛlɛ Alu. Ok baasi t'a la. Ayiwa kanubagaw n y'o de fɔ an ɲɛna. Aw yɛrɛ y'a mɛn Nuhun Danbɛlɛ Alu. Nuhun Danbɛlɛ yɛrɛ tɔgɔ mana fɔ fɛn o fɛn na a b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ kodennin ye. Ayiwa an n'an ka belebele bɛ ɲɔgɔn bolo halisa. Aliyu. Aliyu Kulubalikɛ. Ok an ka émission Zikiri waati. Zikiri waati an bɛ waati min na i ko sisan. Zikiri kɛ bɛ fɛn min ye aw yɛrɛ aw b'a kɔnɔ a mɛnna mais ani sisan zikiriw est ce que u ye kelen ye? Ayiwa. An b'a fɔ ɲininkali a diyara n ye. Awɔ. Ka se k'a fɔ a diyara n ye tuguni. Ayiwa n'i ye ne ɲininka o la bon ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ayiwa bon ne bɛ zikiri kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ a ma mɛn. Donc o la anw y'a ye cogo min na fɔlɔ ani bi bon différence min kɔni mana y'u cɛ bon n bɛ se ka kuma an yɛrɛ ka kan an yɛrɛ kan bon ne kɔni bolo an ma yɛlɛma foyi don a la an ka fan fɛ ne kɔni n b'o de dɔn kosɛbɛ. Voilà. Faamuyali sɔrɔla la n'a y'a faamuya zikiri bɛ cogoya min na fɔlɔ aw donna a kɔnɔ sisan a bɛ cogo min fɔlɔ ani sisan ta a bɛɛ ye kelen différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ e bolo. Ok o ɲɛna Aliyu mais Aliyu e yɛrɛ nana zikiri kɔnɔ cogoya jumɛn na i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna? A diyara n ye. Donc ne nana zikiri kɔnɔ cogo min na n bɛ Ala tanu alhamdulilayi rabbil alamin n bɛ Ala tanu k'a barikada. Bon ne nana zikiri kɔnɔ cogo min na sababu man dɔgɔ. Ne nana Nuhun Danbɛlɛ kanu de kama zikiri kɔnɔ parce que sɔnni ne ka kɛ zikiridala ye ne ba fa o ye dɔnkilidala ye ne yɛrɛ ba o ye dɔnkilidala ye mais ka a kɛ zikiri yɛrɛ ye ko ne bɛna don zikiri kɔnɔ ne fa de ye ne di Nuhun Danbɛlɛ ma 2009 k'a ka n kalan ka n don a sogo a gulojɛ donc ni n sara ye ni n balola n'a ye ale de jɛra nɔgɔ ka ne di Nuhun Danbɛlɛ ma donc Nuhun Danbɛlɛ fana ye n minɛ ka na ni ye Bamakɔ la donc alhamdulilayi ka na n kalan fo bi ne donna zikiri kɔnɔ tan. O ɲɛna faamuyali sɔrɔla la mais i fa b'i di Nuhun Danbɛlɛ ma wagati min na a wagati e yɛrɛ tun bɛ dɔnkili da i tun bɛ to ka dɔnkili da denmisɛnnin dɔnkili ninnu i fa y'a jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i b'i fɛ ka kɛ dɔnkilidala de ye ou bien cogoya jumɛn de don? Ok alhamdulilayi sani n bɛ di Nuhun ma vraiment a y'a sɔrɔ n bɛ dɔnkili da denmisɛnnin bɛ dɔnkili minnu da bon ne tun bɛ dɔnkilininw dada fo n mamuso tun bɛ n wele ka taa kun ka dɔnkili da u kɛrɛfɛ donc n'i ye dɔnkili da u bɛ mana ni pɔli ni fa ɲɔkisɛ la o kɛ fɛn dɔ kɔnɔ k'o di yan ko n ka taa n'o ye. K'i ka taa n'o ye. Donc la n tun bɛ dɔnkili da o dɔnkiliw da bon dɔw ni bi tɛ kelen ye o tun tɛ zikiri ye. Ok Aliyu n'a y'a faamuya i tun bɛ dɔnkili da o wagati ninnu na i hakili b'o dɔnkili ninnu dɔ la? Hakili bɛ dɔw la. I bɛ se k'o dɔ da an n'a kanubagaw ye. Ayiwa o kɔni o tun tɛ zikiri ye dɛ. Ok donc problème t'a la n bɛ o yɔrɔnin dɔrɔn n bɛ n kafili dɔɔnin
kunjanya ba to jarabi jukumanyi jarabi yene bolo kare asuro aferi shora ntme ada o manganu don ne mo damam so krefe donc kasoro ka mamsu la nyena jeno donc sunu ka foko jarabi mamsu yi donc no kara ubi tegrane shum kanyo kenga mana kono kadima invitano eso voilà donc asro magaziri asro magaziri asro ngam to ko ere asro anti santambo mais e kunye donc de la do kanu ka fo ki bi fe ka ko o e donc dala aywa alhamdulillah ne b'o kɛ waati min na o y'a sɔrɔ ne bi dɔnkili c'est-à-dire dɔnkiliw bi da ne bi dɔnkiliw lamɛn mais dɔnkilidala dɔ kuma an ka yɔrɔ la yen nɔ u b'a fɔ a ma ko bafin dɔw b'a fɔ ko bafini n filɛ ka dɔnkili min da sisan n y'a mɛn ale de da bafin jabati donc olu ka dugu n'an ka dugu man jan wa ale ka dɔnkiliw de sanga kun b'a la an ka yɔrɔ la waati donc n tɛra ne tun b'olu de lamɛn c'est-à-dire n b'a mɛn quoi n tɛ se k'a lamɛn quoi mais n tun b'a lamɛn denmisɛnnin na n'i y'a lamɛn dɔrɔn n'a diyara i b'a ta quoi donc o la ne ta kɛra o cogo de mais ka dɔnkilidala kɔni ka tugu a nɔfɛ o waati non o yɛrɛ tun tɛ ne hakilila la parce que an kun ye cidenw de ye voilà o ɲɛna mais Aliou ka dɔnkilida ni sisan cɛ Aliou ye album bɔ a barika la o ye album bɔ album fɔlɔ titre joli b'o kɔnɔ bon o ye album ni album kelen dɔrɔn de bɔ ne kelen de bɔ mais n ka dɔnkili bi ka ca album ye bi mais ka album dɔnkili fara ɲɔgɔn kan ka album ye donc o la alhamdulillah n ye kelen kɛ o la mais n'i y'a fara ɲɔgɔn kan sisan a ka ca n'o ye est-ce que y'a faamu bon komi ko cogoya kama i n'a fɔ carte mémoire ko ninnu voilà o de kama an ye ne yɛrɛ kɔni album bɔ ne ye fari fagayɔrɔ la dɔɔni bon n bɛ son kɔni da n bɛ fasaw da n bɛ dɔnkiliw fana da i n'a fɔ Mali fasaw ani kɛlɛ ninnu donc n bɛ se k'olu da k'u son kelen kelen bɔ k'u bila n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ka ca a ma tɛ album fila ko kuma fɔ a la n ka album fɔlɔ kɔni na o ye Ali kunbatigɛba de ye voilà n y'o de da Seydina Aliyu Fasa Alakira Mamadu Burankɛ donc o ye n ka album fɔlɔ de ye ala sago i sago komi an ye dɔ kɛ kuma na i ka album fɔlɔ i yɛrɛ ɲuman Aliyu Fasa i b'i kan dumanba in fili an n'an filɛli jɛmaw ye o la Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa he Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa Fatuma Asadi mɔde Ali kodo Aliyu de Abatalibi de Aliyu kodo Aliyu de Fatuma Asadi denga Ali kodo Aliyu de Fatuma tu Saratu che Ali kodo Aliyu de Fatuma ta togo saba benembi alimina o Aliyu de Hey Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen ye sa Mamadu Buranga ana dogo kɛdo Aliyu de Jinya shirifiw mɔkɛ cɛsuru cɛjan Aliyu de Alasani ni Huseni baba bi Aliyu ma Aliyu de Aliyu kunbatigɛba Aliyu de kamalen o jara ni ye Seydina Aliyu Fasa ye awɔ inshallah o jara Aliyu naam i bi concert ninnu kɛ walima i bi kɔɲɔyɔrɔ fɔliw kɛ walima denguli yɔrɔ est-ce que Ali b'o olu kɛ ok alhamdulillah an bɛ Ala tanu ka Ala barika da Ala barika la i ye nin fɛn fɛn fɔ sisan an bɛ nin bɛɛ kɛ i concert o i kɔɲɔ ɲɛnajɛ o i denguli o furusiri o
alhamdulillah an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ tabarikala inshallah mais mɔgɔw b'a fɔ ko n'i ye zikiridala wele k'a ka n'i ka fɔli kɛ i n'a fɔ kɔɲɔfɔli ninnu sisan ko u bɛ mɔgɔ wɛrɛw bila ka taa u yɛrɛ bɛ mɛn u bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma taa est ce que Ali b'o kɛ ayiwa maa ma y'i yɛrɛ da tuma dɔ la ni kumana kojugu kuma bɛ mɔgɔ dun nka ne yɛrɛ ka faamu na ko ye fanba ye min ye o ye hɔrɔnya ni yɛrɛ dɔn de parce que adamaden n'i y'i yɛrɛ dɔn ka ban i b'i ka kɛ cogo dɔn mɔgɔ min t'a yɛrɛ dɔn o bɛ sɔn ko bɛɛ ma ne bɔra minnu na komi n y'a f'i ye kuma daminɛ na maa ma y'i yɛrɛ da ne b'olu dɔn ayiwa cɛ min ye ne kalan fana ne bɛ o dɔn i y'a faamuya donc o la o ka kumakan ye fɛn min ye an tɛ pan o kunna ne bɛ zikiri da depuis ne kɔni ye dɔnkilida daminɛ ko n kɛra ye ala barika la bi k'a daminɛ o waati fo sisan ne hakili t'a la ko ne delila k'o kɛ mɔgɔ la tabarikala ni kuma ni yɛrɛ o ye kibaru duman ye mais ni mɔgɔ minnu mago bɛ Ali la ka Ali wele o la i bɛ passer mɔgɔ wɛrɛ de ka bolo kan wa ou bien i bɛ Ali yɛrɛ sɔrɔ direct la bon alhamdulillah o sira kan i bɛ passer ne ka bolo kan i bɛ passer mɔgɔ wɛrɛ ka bolo kan o mɔgɔw bɛ yen hali mɔgɔ kelen tɛ ka tugu ne yɛrɛ la inshallah o bɛɛ bɛ yen nɔ tabarikala o ye kibaru duman ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna n ko belebele de b'an bolo bi aw yɛrɛ bɔra k'a ka kuma lamɛn sisan a y'a fɔ Aliyu a ye kuma minnu fɔ a bɛ komi n'a fɔ gɛlɛya tɛ ale kɔni ka ale fɛ a ka baara kɔnɔ ani mɔgɔ wɛrɛw cɛ ayiwa aw bɛ se ka compter Aliyu ka n'aw mago b'a la concert walima kɔɲɔ walima denkuli aw bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ walima aw bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ wa hali n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min tɛ ale yɛrɛ ka numéro ye a bɛ se ka taa aw ka jaabi kɛ k'aw ka wele jaabi cogoya min na aw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ a ka wele kɔnɔna na cogoya min na ayiwa an bɛ tɛmɛ ni kuma ye Aliyu Aliyu ye voyage a taara voyage la dugu wɛrɛw la walima kɔkannaw na zikiri bolo kan alhamdulillah n bɛ ala fo k'ala barika da ala ni n karamɔgɔw barika n bɛ ala tanu kosɛbɛ awɔ ne ye voyage kɛ kɔkan kabini n karamɔgɔ b'a kɛ fo na kɛ n yɛrɛ kelen fana b'a kɛ ni n ka équipe ayiwa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan alhamdulillah n y'o kɛ tabarikala parce que n ka voyage fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ka taa kɔkan n kelen o kɛra Cotonou de an taara fɔli la ye Cotonou donc o n'a ɲɔgɔnna caman n bɛ ala fo k'ala barika da tabarikala o ɲɛna hali bi ala ka voyage tɔw na nafalan bɛ bɔ a kɔnɔ cogoya min na Ali mais Aliyu diɲɛlatigɛ ko mana kɛ cogoya o cogoya la gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ Aliyu yɛrɛ kab'a ye dɔnkilida daminɛ wagati min na fo kana se bi ma Aliyu ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na zikirida kɔnɔna na ɲininkali diyara n ye ne ba ayiwa kuma ka gɛlɛn n'o tɛ ni kuma diyara n na n b'a f'i ye ko ne ye ka dɔnkilida daminɛ ka se bi ma ko ne ma gɛlɛya sɔrɔ ka da mun kan ne ka faamu na mɔgɔ i bɛ diɲɛ ko ko ka ɲɛɲini i t'o gɛlɛya ye i bɛ min ye i ka laɲini i k'o sɔrɔ bon i mago bɛ laɲini min na tant que i mago b'o la n'i bɛ ko kɔni ɲini ka ban i tɛ gɛlɛya foyi ye i k'a sɔrɔ kɔ bon n bɛ ala fo k'a barika da ayiwa n mago tun bɛ laɲini min na hali ni y'a sɔrɔ sa n ma k'a ye bon n bɛ ɲini ka k'a ye o tuma na tiɲɛna n tɛ se ka fɔ ko gɛlɛya sɔrɔ ala k'i k'a ye k'a nɔgɔya k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Aliyu faamuyali sɔrɔla la mais Aliyu e ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ayiwa ne ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ zikiridala wɛrɛw e n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ayiwa ne ni zikiridalaw bɛ jɛ n bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sira bɛɛ kan ala sira bɛɛ kan n b'o fɔ ka fara a kan parce que n'i ko ko ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɛ ka baara kɛ i ko sisan ko zikirida sira fɛ wa
zikirida dama tɛ dɛ ala ko sira adamadenya sira ɲuman bɛɛ ne ni bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ zikirida la an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛlen don la wa an bɛ jɛ ka baara kɛ 100%. Tabarikala o ye ala tanu ye ala ka i n'u kan bɛn amina rabi i ni fɛn bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ a kɛra cogoya o cogoya ye ala ka i n'u bɛɛ amina rabi ala ka na sitanɛ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ amina rabi amala ok faamuyali sɔrɔla Ali Aliyu an tɛ ni album dɔnkili ye tugun dɛ i ye dɔnkili wɔɔrɔ minnu da i yɛrɛ ɲuman n'i b'u kɛ kilew ni karitiw kan Aliyu bɛ se k'o dumuni dɔ fili an ye yan o kɔni ka ca o ka ca kosɛbɛ Mali fasa b'o la ayiwa an ka sirifu fasa b'o la donc an bɛ se ka kuma komi bi jamana in chauffeur donc an bɛ se ka kɛ Mali fasa n bɛ dakuruɲɛ kelen fɔ la dɔrɔn Mali bi cogo min bi jamana faamaw n'anw man cogo dɔn fadenw bɛ yɛlɛ an na Mali bi cogo min bi jamana faamaw n'anw man cogo dɔn fadenw bɛ yɛlɛ an na an ka Mali bi cogo min bi jamanadenw n'anw man cogo dɔn fadenjugu bɛ yɛlɛ an na Mali bi cogo min bi jamana faamaw n'anw man cogo dɔn fadenw bɛ yɛlɛ an na Maliba in mi bolo min kan jamanadenw n'anw man cogo dɔn juguw bi yɛlɛ an na Mali bi cogo min bi jamana faamaw n'anw man cogo dɔn fadenw bɛ yɛlɛ an na ne bi kuma malidenw ye dunuya minnu ye faso kanu mana ye mɔgɔ min na faso kanu ye limaniya ye a bɛ miiri kuma dɔ la Sidina Mamadu ka kuma kan don walayi kira y'i kan don jama bɛɛ ma a ko hubu ni watoli minali imani ko faso kanu ye limaniya ye o la Mali bi cogo min bi jamanadenw n'anw man cogo dɔn fadenw na tolonganw na Mali bi cogo min bi jamana faamaw n'anw man cogo dɔn fadenw bɛ yɛlɛ an na wala o ye tiɲɛ ye kanubagaw aw tulo b'a la aw minnu bɛ kɔ kan aw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan fana ayiwa aw y'aw bolo di ɲɔgɔn ma dɛ inshallah aw y'aw bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka ba Maliba a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ayiwa Aliyu Kulubali marhaba an bɛ tɛmɛ ni i bɛ tɔgɔ Kulubali fɔ ko bɛ n content quoi o tɛ baasi ye o a kuma ma ban ne yɛrɛ ye Madamu Kulubali ye kuma b'o kɔfɛ ko banna dɛ ko b'a tigi bolo ala k'an bɛɛ kelen ma amina yarabi ok Aliyu zigirida kɔfɛ est ce que Aliyu bɛ baara wɛrɛ kɛ yan min tɛ zigirida yɛrɛ ye ayiwa n bɛ baara wɛrɛ kɛ parce que ni n ko n bɛ baara wɛrɛ kɛ n kelen de bɛ ka ko wɛrɛw boloda min tɛ zigirida ye parce que projet olu de bɛ n bolo voilà donc la butigi b'o la donc fo ka se foroko ma donc voilà donc la ala barika la bi n bɛ ala tanu bon o bɛ n bolo i y'a faamuya donc foro bɛ n bolo donc butigiw bɛ n bolo ala barika la ala k'a jidi ala k'i nafa la bɔ la ayiwa Aliyu komi i ko k'i ma i yɛrɛ ma sɛgɛn ye difficulté ye i ka zigirida kɔnɔna na i ye nafa mun ye i bɛ se k'i da don dɔ fana na k'o fɔ an n'an kanubagaw ye ok n bɛ ala fo ala barika da alhamdulillah ne ba n y'o de f'i ɲɛna ne yɛrɛ ka madamu sakɛ mɔgɔ n bɛ se k'a fɔ nafa fɔlɔfɔlɔ zigirida ko in kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ne bɛ da ka wuli ni min ye c'est à dire a ye ne bilasira ɲuman fɛ parce que n'i ye Sherifu kanu ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la a Seyidi Sherifu Sumano Madani Hayidara o tuma na n'i ye Sherifu kanu ka ban o yɛrɛ hɛrɛ yɛrɛ diɲɛ hɛrɛ ye wa laharata bɛ sɔrɔ kɔnɔ kuma dɔw la maa bɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na laharata ayiwa a ma nɔgɔn
mais ne sirifu kanu i yɛrɛ b'a jigiya k'a fɔ i ka diɲɛ ɲɛna i ka lahara ɲɛna n bɛ o kɛ n ka hɛrɛ n bɛ se k'a fɔ o y'a hɛrɛ fɔlɔ ye bon ka n ka dugaden fana ye ayiwa zikiriko ni sababu nana n'o bɛɛ ye dɛ o tuma na maa tɛ se ka nin hɛrɛ fɔ zikiriko in hɛrɛ fɔ ka s'a dan hal'a dan kanubaga minnu bɛ n wele ala y'i kanu dɔn na alu i ka di n ye alu i ka di n ye dɔw bɛ wari ci dɔw bɛ fini ci hali minnu bɛ crédit ci yɔrɔ ne bolo nin bɛɛ ye hɛrɛ ye o bɛɛ ye hɛrɛ ye ayiwa ni o bɛɛ ye hɛrɛ belebeleba ye san b'a sɔrɔ an bɛ dabaninkuruni na so donc ala barika la bi ayiwa an ka ɲini fɛn min an b'a fɛ ka fara ayiwa maa dɔnnenw kan zikiriko sira fɛ ala k'a tɔ jigi halisa ala ka an bɛɛ lajɛlen fara maa dɔnnenw kan amina rabi ala ko dugawu jaabi mais Aliyu zikirida kɔnɔna na i ni zikiridala tɔw ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que mankan bɛ Aliyu ni mɔgɔ cɛ alhamdulilayi rabbil alamin madame Kulibali n bɛ ala fo k'ala barika da depuis ne ka dɔnkilida daminɛ fo ka se bi ma ala m'a latigɛ don kelen hali sɔsɔli ka don ne ni zikiridala dɔ cɛ cɛman sira fɛ musoman sira fɛ k'ale a bɛ kɛ sɔsɔli gɛlɛma ye janw ka kɛ kɛlɛ ye kabini ne dɔnkilida daminɛ fo bi o ma deli ka kɛ donc n bɛ ala fo k'ala barika da fɛn ma kɛ wa n ma ɲini ala fɛ ala ka n'o latigɛ amina yarabi ala ka n'o latigɛ amina rabi ok mais zikiridala denmisɛnnin tɔ minnu bɛ yen n'u b'a la ka wuli sisan kumakan ɲuman ye conseil jumɛn bɛ Aliyu bolo k'a d'u ma pour que u bɛ se ka aw minnu b'u ɲɛma ani minnu fana bɛ aw ɲɛma u bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ aw ta cogoya alhamdulilayi ayiwa kumakan min bɛ yen nɔ dɔrɔn kumakan kelen k'a fɔ hakɛto ne bɛ kuma kɛrɛfɛ ko an ka miiri ni an miirila ko caman bɛ miiri kɔnɔ n bɛ o fɔ n ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ an zikiridala denmisɛnw n bɛ n ka conseil min di u ma an ka jɛ toujours an ka ɲini ka karamɔgɔw lamɛn minnu bɛ anw ɲɛfɛ minnu ye baara sɛbɛ kɛ ka baara ɲuman kɛ an k'olu lamɛn o tuma na ka yɛrɛbaya dabila ka essayer toujours k'a dɔn k'a fɔ ko anw mɔgɔ dɔw b'an sanfɛ ni anw y'olu lamɛn dɔrɔn ayiwa an fana bɛ kɛ olu ɲɔgɔnna ye walima an ka tɛmɛ u la donc ni an ye olu lamɛn minnu ka baara kan i yɛrɛ ye hakilitigi de ye min ka baara kan i yɛrɛ b'a bɛɛ dɔn donc i b'a lamɛn n'i y'a lamɛn e b'i ta sɔrɔ a la ka fara i bɛna min fɔ o fana bɛ ɲɛ i bolo i y'a faamu donc n'i ka baara kɔni continuer o fɛ i b'i sago sɔrɔ dɛ wa i bɛ kisi a cogoya jugu ma o tuma na ne bɛ min fɔ an zikiridala denmisɛnninw ye an ka jɛ fana an ka bolo di ɲɛma an ka karamɔgɔw lamɛn an ka karamɔgɔw suit kosɛbɛ n'o kɛra an mago bɛ sɔrɔ inshallah ayiwa ala ka sababu ɲuman k'an ye amina rabi ala ka denmisɛnninw kɛ k'u kɔrɔw lamɛn amina rabi u kana tɛmɛ u kɔrɔw kan amina rabi i n'a fɔ kojugu yanfana u b'u kɔrɔw lamɛn i n'a fɔ u bɛ ɲumanw kɛ cogoya min na inshallah ayiwa kanubagaw n y'o de fɔ n ɲɛna n ko zikiri ko a tɛna kɛ mɔgɔ si negela ye Aliyu i b'i kan dumuni fili tuguni kanubagaw ye parce que o sigilen de don dɔw yɛrɛ ye weleli kɛ k'olu peresilen bɛ don Aliyu ka se ka yɛrɛ plateau ka cogoya min na a diyara ye nangarabaduna bɔne ka Tijani dugu ma tila dɛ ko nka kɔnɔ kasi ka ɲi ka di koyi ne bɛ kulele dɔɔni zikiri kɔnɔ ni Aliyu mankan don Haidara Shirifu ka jeli kɛ Aliyu mankan don Haidara sokungokaw ka kalanden ni Aliyu bɛ baro la ne bɛ foli lase jama ma ne b'aw barika Mali kunnafoni na télévision na Madamu Kulibali baro in filɛ dɛ Ayuba yo ɲangara in filɛ ta Haidara foli bi di jɔnni ma tegini Maudo Haidara
ni ye alu sigira kenaga bi kanyangara ndoni vo barisa nya jira kanu baula duguma kologa Haidara nade kalande nye duguma kologa dambele nunga degedeni aliuma ngando Haidara odela nina koni nyangara vo miri bajiginde kanumba jama miri bejigi dambele nuna Haidara sodoni jiri don yere don nyogonde ahambi fulila se jama kuluma kanumba jama be Haidara minu sigi mbasi sande kani kene suide awa foli bidi kanumba uma bega yafade oho ma joni yoroina bega yafaye Allah Haidara yo doni la wow jara kan wa ne foyena zigiri wati aw kwani zigiri ko tinake mo shinne hilai aw connecte le to malikuna foni poineti ale jabranna obina o ni so jako dama doro ne soro aw zigiri kono nana aiwa Alif kulubali ko kulubali kar foli karai kari masasi am te ben kishan again inshallah Alif nam fen jime yere di mandi Alif yere yi abse ke ka bara kono na yi abse ke iga ntaro mafochuga mna fen jime yere mandi Alif yere ni ku fie yere aywa madame kulubali ngali jaran diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma bɛ diɲɛ kɔnɔ ni sɛbɛ ka di ye i b'a ye dɔrɔn sɛbɛ ka bɛlɛ de man di ye min man di ne fiyewu nka ari in kɔnɔna na ne tɛ tulon fɛ ne tɛ tulon fɛ toujours ne b'a fɛ ka kɛ sɛbɛ de ye ka sɛbɛ kɛ ne ti c'est-à-dire ne ti sɛbɛ kɛ bɛlɛ fɛ quoi o de ka go ne a bɛɛ ye bara kɔnɔ ayi ni ne yɛrɛ de ye tulonkɛ la ka ban hali ni ka di ne ye i bɛ ko wɛrɛ ne donc ne fɛn man di ne fiyewu o tulonkɛ de donc ala sago i sago faamuyali sɔrɔ o la ayiwa Aliou ko kulonkɛ ma da ye Aliou n'a jɛɲɔgɔn aw yɛrɛ o mɛn sɛbɛ dɔrɔn de ka d'ale ye a ka baaraw kɔnɔna na ayiwa Kulubalikɛ mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ kɔni ka di mina Aliou yɛrɛ ɲininka komi an ka jamukan a bɛ ka surunya a kuncɛyɔrɔ la Zenata ye dumuni de dumuni jumɛn de ka di Kulubalikɛ yɛrɛ ne kɔni b'a dɔn fɛn min kɔni ka di Kulubalikɛ malokisɛ jɛman ne kɔni b'a dɔn wo fɔ k'o ka di Kulubalilakaw ye mais ne bɛna Aliou yɛrɛ ɲininka sa min ka d'a yɛrɛ ye a ka se k'o fɔ an ɲɛna Allahu akbar ok madame Kulubali malokisɛ jɛman in ale ye malokisɛ ka tɛ jumɛn ye u b'a fɔ k'a ka kunba ko jɛman kumaba don o b'an fɛ yan a b'an fɛ yan dɛ Mali la awɔ o dun b'a fɔ ko Kulubalilakaw ka dumuni de ye ne t'ale dɔn e t'ale dɔn ne t'ale dɔn n bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ n'i y'a ye ayiwa sinon n t'ale dɔn bon madame Kulubali alhamdulilayi dumuni kɔni ka di dumuni kɔni ka di sɔ de ka d'a ye ayi ne tɛ sɔ fɛ e tɛ sɔ fɛ ayi Kulubalilakaw tɛ sɔ fɛ Kulubalilakaw tɛ sɔ fɛ ayi bon tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ala ye dumuni min kanu don ne na tigɛdɛgɛna ka di ne ye dɛ tigɛdɛgɛna a ɲuguma ganma ayi ne t'a ɲuguma yɛrɛ fɛ n'i ye ɲuguma k'a la o bɛ dɔ bɔ a gu la tigɛdɛgɛ 100% ni kɔni ne tun bɛ ne ka yɛlɛma maninka la ye Kulubali maninka o ma kɛ Kulubali maninka ye ayiwa o ɲɛna Aliou yɛrɛ an bɛ waati min na ko sisan Aliou a furulen don wa alhamdulilayi an furula awɔ ka denw sɔrɔ awɔ alhamdulilayi an ye denkɛ ni kelen sɔrɔ o ɲɛna a ye ala k'i ni muso kan bɛɛ ala kana nafiku don aw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa madame Kulubali i tulo b'a la ko tigɛdɛgɛna de ka d'ale ye m'a dɔn Aliou a yɛrɛ b'o dɔn a b'o dɔn dɛ a yɛrɛ b'a dɔn ko tigɛdɛgɛna de ka di a b'o dɔn ok baasi t'a la ayiwa Aliou
kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a fɔ an kanubagaw ye ani yɛrɛ kanuma na filɛlibagaw minnu sigilen don sisan k'an lajɛ. Ayiwa plateau ka yan yan kumakan laban o tɛ n'o tɛ n'i ko kumakan laban min f'i ye ala ka n'o cɛ janya koyi. Amina plateau ka yan ko don. Awɔ plateau ka wala i b'a wala wala sinon fo ka n ja tigɛ. Awɔ plateau ka yan ko don. Ok donc plateau ka yan n bɛ kumakan laban min fɔ n bɛ foli lase kanuba bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ tulo b'i la. minnu tulo b'an na minnu tulo t'an na minnu bɛna yɛlɛ YouTube kan WhatsApp kan réseaux sociaux sanfɛ ka nin ko nin fɛn ninnu lajɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan farafinna farajɛla an k'a fɔ ten sa o tuma na k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma n bɛ foli lase u ma k'a fɔ ala ka tunga ja ayiwa an ka Mali yɛrɛ yɛrɛ bɛɛ ala ka kolo suma jamana in ala ka kisi balaw ma balaw ko bɛ yen diɲɛ kɔnɔ ala ka Mali kisi a bɛɛ lajɛlen ma ka farafinna kisi ka diɲɛ yɛrɛ kisi ka bɔ balaw fitinin n'a belebeleba ma an tɛ bɔ kuma kɔnɔ yan fana n bɛ foli lase Sirifu ma tuguni ka kɛrɛnkɛrɛn ka foli lase Asijidi Sirifu Sumana Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala ye ɲinan jira an na ala ka san wɛrɛ fara an si kan n bɛ foli lase n karamɔgɔw ma n'o ye Zigiri Seko ye n'o Danbele a n'a furumuso ɲuman bɛɛ lajɛlen Bamakɔ yan fɔ Segu ayiwa a n'a kanubaga jama bɛɛ lajɛlen ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma o tuma nin kun ye an ka ayiwa plateau kan kuma ye waati ye donc o la ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen o tuma na ko ni kuma kalandenya don donc n'an donna fili min na an bɛ yafa ɲini kɛ ayiwa kuma ka gɛlɛn dɔɔni tuma dɔw la dɔnkili ka nɔgɔn anw ma ni kuma ye ala ka koɲɛ nɔgɔya amina yarabi ayiwa sani an ka kun cɛ i b'i kan dumanba in fili tugun an bɛ sɔrɔ ka a kun cɛ n'o ye ok d'accord ala ka ɲɛ k'a d'a ma amina yarabi kira bonya kama Useni fasa de da o ye Seydina Ali denkɛ ye Useni fadenjugu y'i tɔɔrɔ sa Useni fadenjugu y'i tɔɔrɔ Mamadu Mɔdɛnɛ dinajugu y'i tɔɔrɔ sa Useni Ali wolode dinaju y'i tɔɔrɔ sa Useni Fatumata wolode fadenjugu y'i tɔɔrɔ sa Useni Useni fadenjugu y'i tɔɔrɔ Useni ɲanina ala nɔfɛ ka degunjugu kun komi bɔ ala kɔ Useni ka tɔɔrɔ jugu muɲu komi bɔ ala kɔ Useni Useni fadenjugu y'i tɔɔrɔ sa a ye anw ka mana ka mɔgɔ wɛrɛ ma juguya selila jama kɔ Useni minnu ko bi ala kɔ k'u bi kira nɔfɛ mamaw juguya olu de fana kɔ Useni ni jogo ye ka adamaden min bonya juguya bagotɔ tigi la mɔgɔ la Useni ni jogo jugu ye mami dɔgɔya de wa bonya cogo tɔ tigi la mɔgɔ la Useni Useni fadenjugu y'i tɔɔrɔ sa Madamu Kulubali mi janaba fo ne ka Useni a foli lase ne ka kameramani ma Useni Makɔrɔba i bi baara min na dinɛ dɛmɛ don i ka sabali ala ye Makɔrɔba i bi baara min na ko dinɛ dɛmɛ don i ka sabali ala ye Makɔrɔba i bi baara min na dinɛ dɛmɛ don i ka sabali ala ye Makɔrɔba i bi baara min na ko dinɛ dɛmɛ don i ka sabali ala ye Seda makɔrɔba i bi baara min na Ibi ala ko baara min na ebi cɛsiri baara min na wa dinɛ dɛmɛ don i ka sabali ala ye Makɔrɔba i bi baara min na ko dinɛ dɛmɛ don i ka sabali
munango ika sabalita ala yo kuma defo emoke kuna be ala fe wakira yo defo jamalu ye konubi ala fe ago jamalu ma ko be ka munyunde ki sabale ala e malikuna foni jamana bau befo nebi tele so jama befo manyina madamu klubale ko janaba yo ima foli kame nebi kamera mani befo he nebi tekini mafo aya bariga aga kanu nanye dambele nuhunga ali kando dine demena anga sabale alae adine demendo sabale alae ujara aywa ali yere bi soro nege juru siramina ibise ko fo anan kon bo pour que nous yele utise ki ije chokoya mina okay ala sanama ana juru sira ami folo ka orange di 77 37 85 07 Monsieur Agatouni 77 37 85 07 ala malteni ayo 64 22 15 19 64 22 15 19 aywa kanbo noye aluka nege juru sire konko mado otina aje femfe magobe alula aliko alila blaledo akanubaga bele jelinye obiseka soro chugoya mina aywa ni huyanga zikiri wati kanubaga nyori fonyena omya ori kama kasika ola ni soja katofu osigorola o kana nyine ka jem an commentaire ke anga video ka ama foyi ko kambe wakati were